هم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. سورة القلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لكن بصوب لكن دانغو لكن بلو أسلام يشنك لكن فاتو من يذاتك أمبين على فاكان مكمل باك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمي تغايني كروكرو على فاكان بوشي شيطان على كدنا باكا فرلك رفن. كذلك العذاب. كذلك العذاب. أراكو أكو جانتا بأجوينا. كذلك العذاب أكو جانتا بأجوينا. ني أجين لمي أصحاب الجنة نغفرتيو من فلكو سرني جينا كابني نيانتا نيبلالا نيانتا مينو بي على بركة دبلو سرم وي كافروي والما عليك النعمة فترة ولا يبو سرو سرافي كافري كنجلي بي مغور بيت لما يتقبل كبركة دك الدغم على مغور ببركة دمنا مؤمنون أتاي مصر يا أحكلا نكون يعنتا من أفلك نون سر نوه أن يعنتا نيبلاي نوكا توبي ممنه نوما سيغالما ko abenin choina yangata benin choina nunu nuana be ni ajien tai wala azabul akhirati kunga alqiyama yangata akbar odekab la harata dekab ni ajien talamai nɔgɔ forotigiw ka ko kuncɛra min na ala y'u jɛ nɔgɔ foro in na pewu k'a jeni k'a sisi k'a ban ko maa minnu man'u ladige ala ka nɛɛma fitiri waleyali la nin cogo in na ko a bɛ nin cogo la dɛ ala ka ɲanga ta de bɛ ta wala azabul akhira ko nka alqiyama ta akbar o de ka bon لو كانوا يعلمون نصر كمبودون نيا جنتا دماي كو لا هرتا de kabbu kasakoni ngani soru kumbodo فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد والقيامة ينغتا من الكافر سرو wolo nu ka sayache ma shita foki dilla ka alqiyama jodo nyanga ta nyoyi amne ni kechugo mo bi mine chugo jugu minai nu kafir la masira alama
amine chugo nyon foi te dugu kolo koka ani foi te kelen fire o de ato ala ko ya ko ni ala kanyanga tay ni ajin la mai wala adhabul akhirah ko lahara nyangata akbar o de kabbu law kanu ya'lamun nasru kumbodo ya jeta wi miye ni defoyi nya wuro blanjilay kula harata de kabbu ka saboniga wana are o ke kanu ka kuma kodatu ka ke kanu nga kuma kunje tafsiru kala ko bedda makka kan kuma ina ma mana ka ala ka nema kono ko mi na ko forutu ko kera tukumina a isigi de ko mi usoro jena o nywana bisika resoro hal na kechugu makekeli ibitigi fale bibulu walma jiri furube bulubi walma ibara dawla marché be kesoro balaka ke sukoni dugujeche o kushna kana yelema ka soro bampeu ka marché bampeu ka fo yere de ti soro bli kabi million jete ka danyonga bi halibi mindu tibulu mombo ni no furo tugu tache ske ni ko kwa nywana angana sigi ko fotasuma de ka bosa fe ka jigeta ka la ko imbe na chukodo akoro de ala e nunu nje chukomina ay tasuma jigi nunu no furo ka jini ku je annafala ni ere ngani ya juguta ki to ala ka nema kon wala alay kudo tikiya dima ni re ukanga ni jugu nywanata ni yuka fitri wala alama ni yo nywanake a kwa be ni jugu ina de ala psika ire jeitan na fala iknganga mizoro ito soro iknganga kemi itiko ibli yemi nata ibi foko ko mana be ni jugu ina nunu nywana be foni min tubira jona ni ala yu ka tubi mine yani halaki ko soro ko man ya je talama ila harata de kabbu law kanu ya'lamun nasuru kumbo kalama komi mamun ngali man yatete la harata lu biskawla ke be ko ni nyebe je la tike ko laban tugola mamun ya ke ka nye ko labana lu bulu tugo mina be nyebola mamun fana bike ka ke ka chien awa ko be ga laba lu fana bolo chugo na benye bola o kwanye be o laba mo juguya ni o sanction ni o nyakili mununa ka ba ala yoro ka nyeshi ala kutala ko laba ba ko abo chugo de la ngala harata de ka boni soru kumbodo ala kan kishaf la dem jien la jaba ani al qiyamata ya rabbi ala kan kishi sufla la jaba sauf la hera ya rabbi alaka do angar sikela sauf la kuna nja alaka di amma alaka andluma gien sauf la bela jesu an la rasu alaka ben ya amma alaka afla ben ya amma inna lil muttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im inna lil muttaqin kikado be alayhi jonwi 'inda rabbihim ma yara jannatun na'im nema aljinasu kun nema aljinasu nema sigiro nema dagayoro o be alayhi jonwi alayhi joro ko bu aljina kula de ala mana aljina fo yoro atiki folo we alayhi jong mamina ya aljina re mongtu akwali ya labe uiddat lil muttaqin akoku inna lil muttaqina mafaza inna al muttaqina fi zilalin wa uyun ya ako inna lil muttaqin 'inda rabbihim jannatun na'im man wana ka can qur'ana ko do ka aljine kono do ala yesne jonga aljine kono do
ka sika bola ka nogo bola ya rabbi ala kan fara ala yesra jonka ala yesra de dinere akolo yode asopasma yode abara to shiti nyenote ala ka yamaru kulu labatu atula oti nyene ala yesra te ala ka kanarda kan ulu gashi sigili oti nyene ala yesra te ko imbedlo be ala yesra te ga nini kuma nu fora kuma do la ando ba famu anyejugu ka afamu anyejugu ka o jumeyi an ba ala yesra fara ko ka dama fen ka bara wɛrɛw fana fara ka bila damana ka sɔrɔ fɛn de don fɛn minnu dulon bɛ ɲɔgɔn na u t'a ka ɲɔgɔn to ni ko kari ala ye sira ye jɔn ye dɔrɔn siga foyi t'a la o nɔ bɛ ye a ka wale kɛtaw la n'a sabatira ko kari tɛ siran ala ɲɛ o nɔ bɛ ye a ka baara kɛtaw la ala ye sira ye de bɛ maa su ka kɛ ɲumanw kan k'i da cɛ ka bɔ jugumanw ma jageleya ala la ala ye siranya ndanya na dogoya o de be adama de shu ka ke ala sosoka ki shu ka ke ala ka yamur konfiya ka ibulu o de to ko ala kira yini ali sallallahu alaihi wasallam عن أكثر ما يدخل الناس الجنة قال تقوى الله وحسن الخلق ko mu'min ba sai aljina maka caya ko alkira ko alan ya sanye ani jugun maya onni an wa bo nyefo kuma dawla on mina fodi amina ala batu bede tata ka black refe kulu bella gushi ko shita nye ko alan ya sanye de ya nye akuma fo jugo manye de e ka alan ya sanye tika sabati abada kuni mbara nunu ke chugo tinye ebu ite ma soro ko abisra alanye ka mo ta ala ka yamar kom labatulla ite ma soro ko abisra alanye kwa ta ala gashiski kunu titaka nyonto lone di do jora wada to ala ko ko ala insene jonga aya wore do nana ulu ya ala insene jon fo mige wa mangutu fana fo ala yesra jon jogo munu ni jogo munu bula tabiye mi wala ala mi ka wale ketaw prana yo fana fo bana ba jira ana ko ala yesra ni baranya ma de dlombe nyona ni sirana ala ya dorobe ala gashiski ni sirana ala ya ala ka ya markom bi boye budu o ya ala ko ikado abe ala yesra jon yi o mayoro جنات النعيم نعمة الجنسو فويتا كونو فو نعمة فويتا كونو فو هيرة هيرة غرغرة دي باكونو نعمة غرغرة دي باكونو كو الجنسو وبعلى ينسان جون يا ربي على كو كاين أفنجعل المسلمين كالمجرمين أفنجعل المسلمين كالمجرمين نكو أفا أنا سلامو كم جرمتو كم كافرو أنو لو كني عليك ما ينفع نيني نقالي سوغاي غا فوق مبالا تفسير كلا وقاس ونزولي جمعي ما يدلي من غنب مغان كافرو لا نو نما بفمبو بلو هربو لا gaw masonga tu ala kira no fe u ya dambe u kafambe u kabbu yerebulu ko shendo la ulude baroketo yu kandu o ko ayru nyebala ko islam fanda uni desebato mun be ala kira no sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o ko ayru nyebala hali jena ya ala ya umsa ya katimauka ala ya umsa ya katimauka hali jena ya kafiru magan kafiru de kandu o ko ala ya umsa ya jena ya katimauka ala ya angorota aka ala ya anzon kateme aka o kuma abike ga lahara ko min fono kera chen haliye ala ba umsa ya kateme aka o tsika unda allahara o pa lahara na mafsa ya ai o ana ken ko ni o an won tsika jiga dugu ba
lahara naw mafsaya katime auka ana jena ko na anga kenye ana kekili nga au ko ni nga jele au ni sanje ble ala yoro o jele to e kulu fede an won yeto sirala jena ya halla hara otige nyaati labe ba dowlo halibbi abe dow yana ko ala yere samanje keregerele do kului yahudi akilladi do kufarul yahud uluka akilladi do ulude folo ek mayfo wi baratui ala e bunya min kuyi bokolola udabela yudlo ola nahnu abna'u allah wa ahibba'u onde ala dunya onde ala kanon sebewi torot se konsoro يرى لو لن تمسنا النار إلا أياما معدودات تسمع تنصروا فناكرت لي دمدوي وكما تامن فو ويرى سمرتا ما دو با فامو بي بس لا مفاندا دوي كجون اولا كتيه اولا كشينا ميرت هل لا هرا اتسغاندا كسورة إدن الله ربارلا وفاندا يندون جسري بالله ركولا nga ekoni yeni mfote dron yere bunya ni kafa srafe ani ngadi yere ni nyada mbe mado ba fo srafe o nu vana yu tafo srakili ni fi nu ya jira ka fo halla hara au tsika blanc on ye foida au tsika on dan foida au ngafsa madia bina sigi ama lahara no make ani au na kenye kone hangon tsika jiga uduba o kuye ni kuma informi kwa ala sura ka jabi ninde afa naj'alu almuslimina kal mujrimin wa afwa ana islamu ke kumi kafiru lahara ana islamu ke kumi jurumuto kulu dama ke kella o kuma jabi be bulu tikew mamun islam ani mamun kafir ya ubalo chugo tekili utekili ala yo kasaya chugo tekili ka kabur kono sigi tekili ka alqiyama kena kana tekili wala harama jo tawro tekili ko foi tekili ana ala de yuko main kawa ko yajra ani ka main lagu shika burja ko afanaj'alu almuslimina kal mujrimin afo ana slabuke munun kuluna alai ka min ala tadabadama ka kya ala sawi ana ulu kala harakal mujrimina kum jurumuto munun kafir yara kalla utnanake ما لكم كيف تحكمون ما لكم ميوسرو كيف تحكمون أبني كيرت جنين جولا تجودي ما لكم مبولا ميوسرو كيف تحكمون أو بكيرت جودي أو تسلموي أو نسلموك كي لا هرا ميا بلانين ما يعرف ولا ميوسرو أم لكم كتاب فيه تدرسون أم لكم كتاب ترى كتاب دودي بابولو من جينا كابو سانفي من برا على يورو فيه تدرسون نا يروب كلاكولا محمد بك كاتب صلى الله عليه وآله وسلم كابو قرآن دي كونو وكمانا أو بكي يعني كما من فوسو كتاب دو باو يربولو نا kitabu dobe aw rebulu nabu kalaywa okmana islamete nye kitabu ko kode ima ali kafiru kumane ala yini ko kuma bini mai kitabu de bugulu babu kono ba kasite ka kuma ufo ka tati ni bidaga ndi daga boro te kumana islamete kuma ti fote de اسلام يكما بورو دبال على كودي على كرا كودي صلى الله عليه واله وسلم بورو توببي سمي وفلاد نعلى ينغالك اكو الكتاب دبا ابوليوا فيه تدرسون نابه كلا كولا كلان نچو نو كما بورو ndawna an an cugo do kuma dallu ndawna
wana fara fana ko kitabu tafsiru kala ko de kitabu jigine ba bulewa atadro ko do sebe ka o to da ko kitabu yede ko kuma dalu jonjon ba bulo ni nakabo ala yoro ka foko aw kaf samandiya bina sigi amal lahara walma aw ni islamu bina kenya kasro aduma islam yake kitabu de be aw bulo e na be ke ka ningala o kono yawa إن لكم فيه لما تخيرون ni fembe awye o kitabu ka nyefolla abi min sugandi o kitabu de beke ga ni fo aywa abeke ga here min sugandi ayre tingaloka ni obo kitabu kono e kitabu ko mai o todo kwari kitabu de ba obule na bo kala ni fembo kono awye o kitabu be ka fenzabati awye ayre be min sugandi ayre kada kan yawre ka sugandi le ni mabo barala ni mabo ala kafsa mandiala ala mani laydu ta'ay awre de ke ka ni ayre ni ngenyeti ka fo ko ni ngaka kwelo kitabu babulo ni mbo kono yo ayre la ini yode أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة tari laydu kan laselum be ana cede no e laydu kolo gelon mi kolo ka gelena juru samambe fukata si alqiyama sanga selima ka fok mana ni laydu de tambe awi ka kekkale ngaye ani ala cewa no laydu bito sena fukata si alqiyama sanga si o fana be ya o fana te ala be ke ko nyini ngade mumbu blani man num folla inna lakum lama tahkumun la sura o kalenga ba wajibiya fen wajibiya awi abaga min kiri abaga kiri minani no e ka kiri tike kauni islamo o kenya ka sura anu ka bara te kili la sura laydu kambani ala che ko o bina ke ayi o bewa o fana te wana ala e fa yini gal ke sa shite laydu tu ni ala che kitabu tu bulu kitabu be ni ngonnu sabatu waslamo ni kafiru tsika ke kilin chuko shila ala yo yini gara fon fenasa ashi tu bulu koray da lufu ite kumaina kumain zemende fu ila sin fu ite kumain koro salhum ayyuhum bidhalika za'im salhum uyininga ayyuhum bidhalika za'im ulaidu tabuj mai ujmain laidu yoyambe okaka fo ko min natani nulu ni islamu bena kenya lahara wal mawluka samanja biseguma kalinga me mu bolo ka uyininga ulaidu tabe joni ayyuhum bidhalika za'im ujoni laidu yoyambe noe o garanti tambe ujoni mashi akilen shi tu chela ala kira dun sallallahu alayhi wa sallam ala be fo fewndi do ala e femunu laidu ta'ay ala e femunu garanti ta'ay abkiya yamaru keni bara munu e ka aljina fo o bara o jurla o bara wi ala e bara munu aljina garanti bara munu ngoro ka fo mamunu mana sani bara munu ka budu do aljina kono do bikshi kon awtain semeroj men bawtaina aw jigi be hereka ni semeroj men aw e femin fo alaidu ba ajmaini ala che garanti men ba bulu man nunka ati am lahum shuraka tari jenyombu bulode jenyombu bulwa min da alai de me ba wara bula min da alai wa partenaire bu bulwa jenyon wara bu bulo min ce ku de me ala tanana wa فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين
فليأتوا بشركائهم وكان نو جنيون نوي ني جنيون بو بولو على تنانا كوبسكو دمي كان نقول نونجي والموبسكو دمي على كا وكان نو جنيون نو تاي تشين بكا كما منو فوني تشين opa unijoni minasa buluwa ala ko ku kana nu jenyon kafiru dun uni alate uni melekewte uni ala jonyuma warete uru be femunu mbatu ala tanana do ye shayatinu de ani farakuru ni jirikuru ni fengalandan na ala ko ni jenyon bubulu min bu deme ni kuma nuna min bu deme kan ni godnu nge ko kuma kana nu jenyon na soro ka fole ji yawma yukshafu an saq yawma kudomina yukshafu ni paratali biki an saqin ka bogele yadala kublina ko insa kuno rashanka ko sira dala alqiyama geleya bina parata mo domina ma wore ben nga tafsir kala chama min fo oyeni ambe katolika min fa mo oyeni ne binin fo kan wasa donna ma me fe wore min fala nta fo yengalo yende asebenelo na kuni arab kan be geleya de kofo akma misali arab kan meno fi arabu ba fo fe ni adama de fini cheka ba singala law kama ko sera sebeba ko kera sebe ko gelera na gelera de bibi ka fini ci akama bana arabu be shiga utiliser ni ko de gelera tafsir kala chama yofo da doyi hadisa do fo akorola wallahu ta'ala a'lam yawma yukshafu an saqi kudomina paratali bina keka bo gelera dala no ye ko gelera alqiyama gelera bina bangi domina mgowi na ko bina si akam yorola ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون ويدعون كودو دي كافر بنا ويلي إلى السجود كان سجود ما أين كان تتر دلبا مساي أين جون أكن سجودك عليكم أكن بسجودك أيجين كنا تقومنا أوا نوياك كاي بودك كاي بوبو ويلي كان سجود ما سجودك كوكا limaniya tamashe ko bara koromina ko sujudu yel la jarabili sujudu ala bato sujudu tablida taklifu qurate kada ka bato be kunje yande da dama de bora ya bato tigina febli ko ngani yel la jarabi ala ka hikma kono abena ke ga jama kulu fla fara ka bonyona ko pana wele bina da ko kamine ko blene na gele ya bangina pesa ko pana wena wele kana sujudu ma bebe wele onga kerengere ma ja wele li ndabo me ka munun korobo ku la jarabi olu de tanye foraya mana o mo no e kafiru ni mushriku ni munafiqu nulu wele la kana sujudu ma la yastati'un olu tisika sujudu ke nu ku bi sujudu ke chugo ku ko be ke ko mi na fo kloma jole kuru chugo fo itala kuru sira munu ngumbu kola nu bi siga kuru ada ma de kod lambe tuguda de bala kolo kun de ski be yonga bi siga birinai ko ngaw ko be ke ko mi nege berede sudera la ka clé utsika kuru nu ku bi sujudu ke chugo bisi mu bali sujudu la alqiyama kenaka kadaka sujudu kala koro kunde ku to jien kono o maso sujudu ma alay ku to jien kono ya o koro idi sellaw kunde lam naku min al musallin ya no seli red daraja mayoro seli barawla suruma alala o de sujudu ala kira ka kuma bola sallallahu alaihi wasallam ko jon ni ala ka suru sujudu de la kateme akala hala beka oda to misri era to dara sujudu de la al masjid ate seli bara wara be ko tinduru yoro seli to daru misri to daru ate rukuba law ma fako al marka
seli bara caman be na sujudu de tara da to alkira ko sallallahu alaihi wasallam ko jon ni alaka shuru majmin katime kuma beka ite turle do kuma mina ko bana anga dugo chaya o kuma ina ado seli la an caman ga jate ta ka foko ma kan ga dugo ke sujudu la wal masujudu kana mesena dugo kama o tawma programme na bli ta fi ka seli mai da ngaf samanti ya kon be sujudu jahan na duwo kama o be be fana jamuni na fla sujudu jahan ka ala wele ite turle kada ka adama de ite turle o de yere majigi yere koda de oyi jonu ka jonyain ki yere majigi alai o de bi daraja korata alai o de kada alai an adama de yoro minu kada ka tima yoro beka no ya nyedai ni ko shi na adama de ma hal na fali ko do kwati ka boala fiu ka chala fi hal ni tara shuf le ba sura bulu ba nyada de dala adama de ba ro folo min makara wa nyada de hal ni ko jugu shina adama de ma ba balika mige na ma bulu bira nyada la aba nyetu adama de nyada de daraja ka boa wa de adama de re daraja ma ro wana o min flo ni yo daduguma ko biri bola ala jeni ni kama majigi kama alai ko kuma inde ba sura ka suru alala katime kuma bek wada to ala kira sallallahu alaihi wasallam nabina kara shafa'atul kubra ke sura al dumba nabina kanoke abina sujudu deke abina sujudu ke dalba masanye kullena na ba ala ba fa wuli ika delike ibison ika sura al do bimene opmana ya wani alkiyama na blina na kamina ko mogo wele kana sujudu ma nu wele kana sujudu ma mun bi sujudu ke ko ro lubi na do lubi sujudu ke alhamdulillah o yi jonguna ndu sujudu ke la ko bi na lubi sujudu ke onge sujudu ke la ko be bi sujudu ke odo ma sara ki to sujudu ka ma sara limani aka lubu ka sujudu ke tigele ya fo sura amma kafiru munafiku mushriku mamunun bana selima ku to je kono ya mamunun wonte sujudu kala korowe kono lu wela kana sujudu ma utisika ke nuku ba ke utisi yenda odo tate banyede odo tay utisidi nuku bi sujudu ke chugo utisi khashi'atan absaruhum unyana filalu doyambe unya farfambe nyana filali doyara usengena utorola wa umalu yaledu ya no fenda mado farala adama denka o fenda mado mana yonsura adama dila yoron ingili ba soro ni ati file ba foka nyetugule khashi'atan absaruhum unya farfambe o kuma kele ina fana abuso be koy nga busole min do afarfa be ka faruka unye churumbe halate kaminga farfa be ka nagashi yerebe farfa ni doya ni jashi tamashien ye unye dala tarhaqum dhillah awa doya kebe ku datu tarhaqum dhillah doya جاشي ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار دغيا وشو جانم الدين نتشوت هيري أمين نتشوت هيري أكبتشوت هيري فين فين بكال القيامة كنك عشيت هيري وكما بكيكا كمبي عشيت كما يمي فاسرو دغيا كيمبكو سرو دغيا يودتكو أوكي ما ني يربويا على كايا ni yere bunya ala kuma ele bina kemma ni alqiyama kenaka ka kemma jashili ka kemma lafuli ikama baya manase hake o hake la jien kono ya ikira ma baya yan chugo ni yere fsa ala kuma ni bana alala alqiyama wulude manu yede ala kira woduf
ko camantigiw minnu bana ala la olu de ye dɔgɔmantigiw ye lahara maa ba minnu bana ala la diɲɛ na yan olu de ye maaninw ye lahara maa lafulen minnu sɔnna ala la olu de ye alikiyama masakɛw ye وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا كن يالجنا كنا دون فلو كالجنا كنا سجلي كنا نمي أني فاميا منو كبو ألا كان جدي لمن يلا وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون وقد كانوا من دسلف لك سجود كنيه كسروا كنجرا يدعون إلى السجود وكمبي ويلة كنا سجود ما وتجيه كنا وهم سالمون كسروا ككنة وفرقوا الدفع بمن يلهم فويتوني سجودك كما من دسلف لك سجود كني ni ala de yu dɛsɛ ala k'u kɔ bali ka sujudu kɛ alikiyama kɛnɛ kan ka d'a kan ko sujudu kɛla kɔrɔw tɛ ko ka ninnu to diɲɛ kɔnɔ ninnu bɛ wele ka na sujudu ma u kɛnɛma maniyalandiw n'a cɛ nka u ti sɔn komi kamalenkɔrɔ selibali minnu bɛ duw kɔnɔ dutigi minnu bɛ yen n'u ti seli baliku minnu bɛ yen n'u mago tɛ seliko la k'a dɔn caman b'an fɛ yan dɔnniba asilamɛya dɔnniba ba dɔ bɛ yen ale ko ale yɛrɛ lahalaya ko n'a kun ye maa ye baliku dutigi n'a ye dutigi ye ko a tɛ se ka a seli cogo man ɲi dutigi ka seli kɛ cogo man ɲi ale yɛrɛ de ko ten ko n'ale y'o ye dɔrɔn ko a ka denbaya hinɛ b'ale minɛ a m'a fɔ k'a tɛ seli dɛ ko n'ale ye dutigi ye dutigi seli cogo cɛman ɲi dutigi ka seli tɛ seli kɛcogo dafalen ye ko a ka denbaya hinɛ b'ale minɛ u ko a ma ko na to dun ani fa tɛ juru sara o ye kuma si kelen ni mɛ ɲɔgɔn ye sira kan wa a ko ɔhɔ a ko ale de y'u ka ɲɛmɔgɔba ye o u bɛ silamɛya kalan ale de la e muso n'i denw u kan ka ala ko ɲɛdɔn e de fɔlɔ fɛ o e de y'u ka karamɔgɔ fɔlɔ ye ne yɛrɛ t'a ɲɛdɔn ne yɛrɛ dutigi tɔ tɛ se seli jɔcogo la e yɛrɛ dutigi tɔ tɛ alifatiya kalancogo ɲuman dɔn e yɛrɛ dutigi tɔ hali k'a fɔ Allahu akbar dɔw tɛ se a fɔ cogo ɲuman wallahi takbira dɔw tɛ se a fɔ cogo ɲuman bɛ fɛn bɛɛ mɛn anw fɛ yan bon a dɔw n'a sɔrɔ ko adamaden dɛsɛ de b'i bila k'a fɔ ten an tɛ maa lagosi o kan dɛ adamaden dan y'a seko de ye tiɲɛna i ta in tɛ kalankɛbaliya ye i ta in tɛ fɛn wɛrɛ ye i seko dan de ye nin ye i bɛ fɔ cogo ɲuman in dɔn dɛ nka e yɛrɛ de nɛ tɛ se k'a fɔ o ye ala ka lajarabi ye nka maa minnu ta ye mago t'a la komi baliku si san 60 a bɛ fatiya kalan a bɛ aya dɔ tigɛ ka bɔ a la aya dɔ yɛrɛ tɛ kalan fiyewu yɛrɛ faamu cogo t'o la o wayi b'a dɔn baliku dɔw bɛ misiri kɔnɔ ni k'u ka fatiya kalan a daminɛ n'a laban u yɛrɛ t'a dɔn u b'a daminɛ yɔrɔ min na u b'a kalan cogo min na maa tɛ se k'a ladege yɛrɛ n'a yɛrɛ tɛ maa si tɛ se ka fatiya kalan ten o mɔgɔw yɛrɛ de fana bɛ mankan la an kɔni lajarabi y'anw sɔrɔ koyi adamaden yɛrɛ ko mana kalifa maa la maa minnu t'u yɛrɛ kalama o ko min ɲɛnabɔ kuma jumɛn i t'a dɔn ko an ka jamana in kɔ i t'a jamana magarikoya dɔn fo an ka jamana yɛrɛ a responsable dɔw bɛ yen ni n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ hiji senfɛ n'i y'a dɔw ka bato kɛcogo ye n'i y'a dɔw ka fɛnw fɔcogo ye
walma n'u ye baro kɛ u ka faamu bɛ komi denmisɛnnin kodɔnbali walima kafirifin tuubilen hali a tɛ tɛmɛ tile damadɔ kan o ka ala ko ɲɛdɔn tɛ tɛmɛ hakɛnin min kan dɛ a fana bɛ nin silamɛ jamana ba in kɔnɔ a bɛ mɛriya la a bɛ députéya la a bɛ ministériya la a bɛ gouverneuria la a fana ta dan ye o hakɛnin de ye a tɛ foyi dɔn ala ko la an ka jamana yɛrɛ kunkun n'a ɲɛɲɛ de ta bɛ k'a kalifa o ma fasɔn damanda ma wallahi dɔw tɛ foyi faamu ala ko la foyi u bɛ kuma dɔw yɛrɛ fɔ o ye lagosi ye kalimatul kufr u bɛ sin ka kafiriya kuma fɔ dɔrɔn hali u t'a dɔn k'u ye kuma ba fɔ e yɛrɛ tɛ a dɔw ka kumaw la n'a dɔw ye kuma ɲɛsin silamɛ ma e yɛrɛ b'a dɔn ko nin t'a yɛrɛ kalama jango dulɔ min ma taa fara min ta kan walima juin o tɛ kuwa kɛlen a ko tɔ la e t'i yɛrɛ kalama ka kɔrɔ e mana taa fɛn wɛrɛ min b'a bɔ a cogo la e kɔni y'a dɔn maa t'a dɔn e bɛ cogo min na bilen maa ni e t'i yɛrɛ kalama ka kɔrɔ hali ni e ma su e tɛ ko dɔn ne ye sura ka fara o kan e de bɛ kɛ jumɛn ye an yɛrɛ fɔ o ye jumɛn ye a bɛ tɔgɔ dɔn o la wa musow b'a fɔ la ko maa tɛ jɛgɛ b'o dɔn ji la jɛgɛ b'o ji la maa b'o dɔn wa a t'a dɔn a dɔw ye min ye bilen dɛ a tɛ foyi dɔn ala ko la bon anw de bɛ sigi ka wɔsi kutuba la yan k'olu de kan ka jamana silamɛya dilan u kan ka nin bali u kan ka nin kɛ peut être maakɔrɔbaw don denmisɛnnin negelaw de b'u la olu de b'an fɛ yan maakɔrɔbaw de b'an fɛ yan u bɛ jamana ka k'a gérer olu de bɛ sigi ka jamana kunkan kuma fɔ nka maakɔrɔba denmisɛnninw de don hadisa dɔ bɛ kuma in na o hali n'o y'a sɔrɔ dɔnnibaa dɔw b'a fɔ k'a ma saha nka ne kɔni bolo a maana kɔni baasi gasi tɛ maana la dɛ ko mɔgɔkɔrɔbaw la sɔn hɛrɛ ma tɔgɔ denmisɛnninw la sɔn hɛrɛ ma ko ye maakɔrɔba ladege denmisɛnninw ye denmisɛnninw n'i bɛ maakɔrɔbaya tamasiyɛnw y'a la fo mɔgɔ ko a kɛn bɛ k'a yɛrɛ kɛ cɛkɔrɔba ye walima nin kɛn bɛ k'a yɛrɛ kɛ musokɔrɔba ye ko maakɔrɔba fana la juguman k'o ye denmisɛnnin ladege maakɔrɔbaw ye baliku dulɔmina baliku zuɲɛmina baliku cɛsiri la 31 su fɛ e tɛ kɔrɔ maa kuntan o mɔgɔw bɛ la adamaden yɛrɛ bɛ san 60 tɛmɛ ka ban karamɔgɔkɛ k'an ka ko dɔ faamu dɛ hali bi e tɛ foyi la denmisɛnya ko nun kɔ halisa a y'a tila k'i wolola bi karamɔgɔkɛ i ma nin bosi di cogo o cogo a jɛlen don i b'o kalama i bɛ to ka buruburunin min di ni jɛma don walima ni finma don e b'o dɔn yɔrɔ tubabulama bɛ kɔrɔ a ɲinɛ ma a dɔw yɛrɛ bɛ sa o ɲinɛ ma parce que kɔrɔ tamasiyɛn fɛn o fɛn e tɛ sɔn o si ma e t'a fɛ kɔrɔ ka dɔn i donfini na e t'a fɛ a ka dɔn i yecogo la e t'a fɛ a ka dɔn i taayɔrɔ la fo i yɛrɛ mana i 1900 fɔ tuma min na cogo dɔ kɔni i mago bɛ sa i ɲinɛ ma dɛ n'o nin ko in waati janbaw tɛ ko in ye koyi ala ye kuma in ɲɛfɔ koyi a bɛ an yɛrɛ de bɛ kɛ ka an nata janya in de bɛ kɛ ka ko bali an na o de bɛ kɛ ka adamaden sɛgɛn ne tɛ ala y'o fɔ walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin hali n'i ye san 100 balo waati kunkurunin de don a ti janba tɛ koyi ala ka bɔda kan ye ala k'an tulo magɛn ala k'an jidi limaniya la ala k'an jidi ala ɲɛ sira ye ba minnu bɛ nin cogo ninnu na ala ka hakili ɲuman d'an ma n'o tɛ kɔni an bɛ ala ka dɛmɛ ta an bɛ mɛn sɛgɛn na dɛ ko kalifara maa la maa min t'a yɛrɛ kalama wa an ko dɔnniba in ko ale bɛ maa hinɛ minɛ ni maa ka seli kɛcogo man ɲi n'o dɔnniba in ye an ka dutigiw ye dutigi minnu tɛ seli a b'o kɛ cogo di sisan i bɛ bali k'o jigilatigɛ kuma de mɛn
muso dɔw de bɛ na u dama kasi u b'a ku cɛ tɛ sɔn seli ma k'u kuma n'a fɛ ka dɛsɛ e m'a dɔn e kɛra maa nagasilen ye a fɔra e de ye e min ye dutigi ye ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara a yɛrɛ tanga k'a ka denbaya tanga ka bɔ tasuma ma ninnu ka masuliya de dan bɛ e kunna wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha e de kan ka wuli k'i ka denbaya kunu k'u yamaru ka se an ka dutigi de muso bɛ wuli ka seli n'o y'a kunu o bɛ kɛ kɛlɛ ye dɔ delila k'a ta fɔ ye ko k'a bɛ kɛlɛ de kɛ ni muso y'a kunu k'a ka wuli ka fajiri seli don o don o ye kɛlɛ ye fo n'a wulila 9h don min na walima 10h n'a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la baarakɛyɔrɔ taa kuma 9h 10h o y'a ka fajiri seli kuma ye don dɔw la ko nka don dɔw la yɛrɛ a bɛ taa a tɛ seli yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ wuli ka bɔ ka taa u ka baaraw la u tɛ seli fajiri fɛ yɛrɛ maa min tɔgɔ ye ko silamɛ n'o kɔni bɔra ka taa ci fɛ sɔgɔma a ma fajiri seli ni fɛn o fɛn y'o sɔrɔ sira fɛ o jo b'o la ye ala ka dɛmɛ t'a nɔfɛ o e m'a daminɛ ni ala ko ye o an ka farafin ka baara bɛ caya tuma min na fo ka caya fajiri seli ma o ka gɛlɛn dɛ k'a to an fɛ yan ni adamaden tɛ taa misiri la dɔrɔn an bɛ waati fila de lajɛ fajiri ni safu maa min sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la an fɛ yan o man ca dɛ a baara fasɔnw bɛ yen nka a man ca yan man ca an fɛ yan fajiri bɛ maa min fana sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la a man ca an fɛ yan dutigi bɛɛ kan ka nin waati fila sɔrɔ misiri la sa hali denmisɛnnin dɔw bɛ na u fa ka selibaliya fɔ denmisɛnninw ne delila ka kuma in fɔ yan a sabu dɔ tun bɛ fa dɔ fɛ an taara darisu kɛ an tilala wajibi la kamalennin nana ne kunbɛn ko ale ka misirila ta de gɛlɛya an b'a bolo ko n'a ko fa ye kangari da ye k'a kana ka da yɛlɛ fajiri da fɛ dɛ o dutigiw bɛ yan hali b'a dɔw ka du kɔnɔ luwanse la o k'u ka dati yɛlɛ fajiri fɛ parce que ale yɛrɛ tɛ s'a misiri la ale tɛ s'a misiri la o kumana a b'a kɛ i n'a fɔ a b'a ka du kɔlɔsi i n'a fɔ insécurité bɛ jamana kɔnɔ k'ale ka dati yɛlɛ fajiri fɛ n'i b'a yɛlɛ ka taa misiri la zon b'a da yɛlɛ zon b'a da yɛlɛ 4 heures o tɛ fajiri ye dɛ dɔw b'u denw ka lamɔdenw ko dati yɛlɛ nin cakɔw b'an fɛ yan maa dɔ bɛ du kɔnɔ o b'a fɛ ka taa misiri la nka komi ale de ye dutigi ale tɛ taa ko ale ka dati yɛlɛ fajiri fɛ an fɛ yan kasara min bɛ kɛ fajiri fɛ a man ca dɛ ne m'a fɔ k'a tɛ kɛ dɛ mɛ mɔgɔw k'a fɔ ko karisa taara misiri de la k'u y'a ka u ye nin k'a kan o man ca an fɛ yan a man ca man ca n'a ka di i bɛ bɔ i b'i ka da sɔgɔ kɛ o i bɔra i bɛ sɔgɔla k'i ka da la kɛnɛma sɔgɔla k'a la n'i bɔra i b'i ka da sɔgɔ walima n'e tɛ taa sa n'i ma kɛ manganiya jugu ye ka se hakɛ dɔ la hali n'i tɛ taa n'e de ye dutigi ye i ka tile b'i bolo wuli kɔni i ka da yɛlɛ ni min bɛ taa misiri la o ka taa o ye ni maa min n'a ka ŋaniya juguya ma dama tɛmɛ parce que dɔw ka ala ko kɛbaliya de ye ne t'a kɛ wa a tɛ kɛ ne ɲɛna ale bolo ni maa wɛrɛ b'a kɛ o bɛ na ale ka fiɲɛ jira hali dɔw bɛ yen u bɛ misilataalaw lagosi o de kama u lagosi mun kama parce que ni e ka taali min olu ka taabaliya de jira a bɛɛ ka seli so kɔnɔ ye a bɛɛ ka seli a ka baarakɛyɔrɔ la ye a bɛɛ ka seli a yɛrɛ kɔrɔ ye o de ka d'ale ye walasa a bɛɛ ka kɛ kelen ye wa kuranɛ y'o de fɔ dɛ maa minnu tiɲɛna kuma bɛɛ olu b'a ɲini de maa wɛrɛw ka tiɲɛ a bɛɛ ka kɛ kelen ye bana maa o maa n'o tun tɛ selila kɔrɔ ye o si tɛ se ka sujudu in kɛ a don a si tɛ se bana ala sɔrɔla k'u lagosi ka fara u kan k'u ɲɛnafilɛliw bɛ dɔgɔya tarhaquhum dhillah dɔgɔya b'u sɔrɔ wa qad kanu yud'awna ila as-sujudi wa hum salimun wallahi ne mana nin kuma in mɛn maa minnu bɛna dɛsɛ sujudu la lahara
ko ka so kumbe wele kana sujudu ma wa hum salimun ye chen ama se la hara folo de eflabi la jarabi sura alayhi mulku kida e dalebe kashi ko misilata ka de ambo domble chugoti ka sura ye nga kena kuma mina itta misilla alors ma chawa meteo ko kan no kuma mu takede ni geleya do duna na kuma mina bu sura ka hami anno fe ne de la ka kuma infi ma ka barado alati de ma kelela de ete misilla taala qoray o kelelo nana misiri ko kunga walma balaw do duna dugula ala kan kishama afora ko bana ko ma tikata misilla o eka wilo la sa kibina misilla ta keleke kibi fara misilla ta ro ga misilla ta keleke ane madala ni ala ka debe bituke no fa kelela est-ce que tate misiri ko yere jirad misiri kumbe foi kunde na che punta ana fe ma do de be olu foli chemai kuma dawla nanga motara kofe walma amunum biya ni kibarun nana ko ko to jabara do mezurta ka fo ko disate birafi walma ko islamaya fini don chugo do teke muso fe ibai ambe funu chendo o funu inga kankui onga amunum biya ni mesurement taya anda de kuejmei ni jamana no to jamana de kafiru do taala ko kala ma islam yala olu ko ati ku fi ngamu ba balia est-ce que o dusu ko funu nyona ke e korom so kuna ngolola o funu nyona ke dogom so kuna ngolola o funu nyona ke imso fini don jogola oh wa na man chugo do anga kelen nun do be ke yere jiradi adouté ala kama koui e bina to ko to go message ni publier dron France test la même fait Amérique test la même fait chino fleur oui mesurta ko disatibri chendo ne ma fo ko islam ma nga dimi wala nga islam munu nga dimala o e munu ye disabru so kunaya munu ye fini suturale do demso nu do so laya olu de psika dimi ko francia bal yorore wa ala bulu de ma kelela emim so kuna ngolo bi yala ya kasura aduma balia kasura anu be ga wele kana hijabu maya an la fiali andake illa man rahim Allah chendo manata misrula wal madina kufuru la kuma dola ni islam so kilingelo suturale ya kila ko karaoke mema suturo de gachade anveya anga jamana islamaya be chukumina ekala je halni anga mushkila be koronfe fokoni munu be ko be dina kelela nu nana ku bina fode ko muso ka fini suturale do est ce que kunga ngano fo awi o kunga ngano sorawlo mashi manga boyoro were kwa bina fo ko anga fini suturale do na sura anga islamaya ansebe mama bi kun korota ya maro ali ba me journaliste do ni fedo da jun mi se na islamaya fo ya islamaya bi amena to moktu bi jenabiya ni biya e ga to journaliste so ni yere la je radio so kono ba ni ya yi islamaya yi tugo fo ya islamaya wale ketaw de be ko islamaya yi tugo de be islamaya masuru de be jango kerengere mamso ayo ye ali tobuka arafu dalam so mana tubika do islamaya la oroni be obuka fini fali tobuka dongli dalam so fen tubira ashima sigi ka continue na ka pantalon na ka bodiwe dai ka kuma dilale ndo ma kambe yana
mais anw minnu bɛ waso n'a ye ko a b'an fɛ yan a mɛnna silamɛya b'an fɛ yan anw ma se ka silamɛya de don an jogo la an ma se k'a don an tabiya de la kuma tɛ se ka bila baara nɔ na dɛ n'i k'i ye min ye dɛ kɛ o ye wa kɛ o ɲuman ɲuman ye wa o de ka d'an bɛɛ ye dɛ ɲɛnɛmaya ko bɛɛ la wallahi n'i yɛrɛ baara o baara n'a mɔgɔ fɔr'i ye n'i yɛrɛ y'a ye o baara fari la k'o baara labɛnw sabatilen don a la kuma dɔw yɛrɛ bɛ sin ka nisɔndiya ten n'i ye sɔrɔsi labɛn cogo ye a ka sɔrɔsi fini ɲuman ɲuman na a fɛn bɛɛ ka ɲi a marifaw dafa bɛ a fɛn bɛɛ dafa bɛ a ka galon ka ɲi e yɛrɛ bɛ sin ka kɔntan ten a ko nin kɔni ye sɔrɔsi yɛrɛ yɛrɛ de ye nka ni e ye sɔrɔsi ye don o don a bɛ ka sɔrɔsi kulusi don ka semisi de b'o kan marifa b'a kɛrɛ la galon bɛ yan sɔrɔsi kɔni don nka labɛn ko in ma dafa a t'i nisɔndiya baara hali ni nana baarada la baarada o baarada hali ni bolola baara de don n'u kɛ bɛ k'u ka baara yɔrɔ labɛn ka minɛnw dafalen b'u bolo u yɛrɛ ka baara tenniw ni fɛnw labɛnnen don n'i nana dɔrɔn e yɛrɛ tiɲɛna yan ye nin ye menuisier ɲuman ɲumanw ye e yɛrɛ hakilila bɛ tigɛ ten i b'i ka commande kɛ i hakilila tigɛlen nka ne yɛrɛ nana a fɔra ko karisa a tigi mankutora ko menuisier don k'a tɛgɛ jɛn bɛ a bolonɔ ka ɲi nka e yɛrɛ nana bɛɛ i ɲɛ tɛ baarakɛminɛn jɔlen na awa i ɲɛ tɛ kɔrɔlen dilanlen i ɲɛ tɛ dilanlen dɔw bilalen la i ɲɛ tɛ échantillon foyi la foyi wali bitigi dɔ mankuturi ye ko a bɛ taa i nana e yɛrɛ ɲɛ tɛ fɛn daluma foyi la n'i bɔra i bɛ mun fɔ wa an caman ka silamɛya de kɛ n bo ye e yɛrɛ ma n'i ka silamɛya in fɔ a bɛ k'an ɲɛna ko pap ni mɔgɔw y'i ka silamɛya mankutu a bɛ k'an ɲɛna ko nka o maa kelen n'i nana a yɛrɛ bato kɛ cogo ye n'i nana a yɛrɛ musow bɔ cogo ye n'i nana a denw bɔ cogo ye n'i nana ale yɛrɛ ka diinɛ hakɛni lajɛ i jigi bɛ se ka misɛnya ten e ma an fɛ yan ɲɔgɔnso ta ye farati an fɛ yan dɛ i bɛ maa caman n k'olu jɛlen la misiri kɔnɔ karamɔgɔkɛ kisɛ tɛ jaba la tɔw ma se ka foyi ɲɛnabɔ u ka denbaya la foyi ale yɛrɛ kɔni kelen nama de ye silamɛ ye ale yɛrɛ cɛsirilen bɛ a bɛ na joona misiri la a bɛ safa fɔlɔ la ka muso b'a yɛrɛ ye denw b'u yɛrɛ ye dɔgɔninw b'u yɛrɛ ye du kɛn bɛ du labilalen k'a kɛ foroba du ye tigi t'a la a dutigi da ye titiri bɛ min bolo ye yɔrɔ jamana in dutigiya da tɔ kɛn bɛ titiri mara ye n'a titiri mara bɛ min bolo o de ye dutigi ye n'o tɛ k'a fɔ ko maa jɔlen filɛ du kɔnɔ a bɛ du kɔlɔsi ala ta kɔfɛ nin bɛ ɲɛ yan nin ti ɲɛ yan o bɛ ɲini ka dabila du kɔnɔ sa dɛ jango an ka foroba du ninnu kɔni caman labilala dutigi t'o dɔw la bilen yɛrɛ cɛkɔrɔba kɔrɔlen dɛsɛlen sigilen bɛ binakɛ ni denkɛ kamalen wɔɔrɔ minnu bɛ yen olu bɛɛ sigilen bɛ bɛɛ ko k'ale tɛ dutigi ye ko bɛɛ bɛ kɛ du kɔnɔ masuli foyi tɛ yen cɛkɔrɔba kelen dɛsɛlen sigilen u kɛ bɛ k'a kungo bɛɛ bila o da la nin dɛsɛlen bɛ se ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ ta adamaden yɛrɛ mana kɔrɔ ka se hakɛ dɔ la kaban a b'a yɛrɛ ɲini hakili yɛrɛ t'aw la bilen a b'a yɛrɛ de ɲini o kuma in na sa dutigi misɛnnin minnu bɛ du kɔnɔ dɛ o bɛɛ de kan ka jɔ a ka dutigiya jɔyɔrɔ la bana ni bɛɛ y'i muso dilan bɛɛ y'i denmuso dilan a ka foroba du in a kɔnɔna bɛ dilan maa o maa ye muso ni den b'i bolo i y'olu ka dutigi de ye hali n'a bɛ duba kɔnɔ muso ni den ka seliko i b'i cɛsiri o la nka k'i cɛ ka bɔ masuliya la ko an fa bɛ yen an mɔkɛ bɛ yen n'an ko an b'a ko kɛ ten masuliya kɔnɔ bɛ fɛrɛ kojugu dɛ dutigi cɛkɔrɔba kelen k'a fɔ o ka ɲininka a yɛrɛ ye den minnu wolo a ka ɲininka a mɔdenw na a ka ɲininka a tulomasamaw la a ka ɲininka a buramusow la cɛ i bɛ nin bɛɛ doni da i fa kun
ale ta kɔni tɔ bɛ se ka kɛ bilasirali ni n'a fɔ masuguliya bɛ bɛn ka bɔ a kan dɛ nka ale ta kɔni ale fana b'aw bilasira ale ye dutigiw ka dutigi aw dutigi misɛnninw aw fana ka dutigi y'ale ye ni e ka taadibu cogo man ɲi a b'e wele k'i bilasira ni ale ta ye bilasirali ye sa ko fɛn kɔrɔ cɛ ka ɲi warasu ɲɛma ale ta ye k'a bilasira n'o tɛ fanga foyi t'ale la bilen nka adamaden kɔrɔla i bɛ dɛsɛ kuranɛ y'o de fɔ o ko in bɛ segin a daminɛ de ma i b'a daminɛ ni lafu ye cogo min na n'i kɔrɔla i bɛna segin o lafu i ma ka di ye ka ko dɔ kɛlɛ kɛ k'a se yɔrɔ dɔ la nka o kɛlɛ fanga t'e la bilen hali n'a fɔra ko ka pɛrɛn hali ni bɔgɔli t'a la hali ka kuma koloma fɔ kuma dɔw la adamaden bɛ lafu a ma n'o de y'a sɔrɔ dɔgɔkɛ barikama tɛ yen sa denkɛ barikama tɛ yen dɔgɔkɛ barikama ye jumɛn ye waritigi ko tɛ dɛ denkɛ barikama ye jumɛn ye kɔgɔlen jamadanba ko tɛ dɛ min b'a fɔ nin tɛ kɛ du in kɔnɔ yan ne fa tun tɛ sɔn a ma cogo min na ne yɛrɛ tɛ sɔn a ma ten a fa tɛ sɔn a denmuso ka a denmuso kɔrɔbaw ma min kɛ a fa bolo ale dɔgɔmusow t'o kɛ ale fana kamalenkɔrɔlama ɲɛna a dutigilama ɲɛna a tɛ k'a ɲɛna ne tɔgɔ ye ko cɛya a tɛ ɲɛ f'i yɛrɛ ka kɛ maa ladamunen ye dɛ maa jogojugu tɛ se ka jɔ nin jɔyɔrɔ fasɔnw na dɛ maa minnu b'u dɔgɔmusow bila muso wele la olu tɛ se ka nin kɛ dɛ ala k'an kisi ala k'an danga ala k'an kɔlɔsi ala k'an kɛ maa jɔnniw ko mumini fangama de ka di ala ye ala ka fanga don an ka limaniya la اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.